foli bɛ aw ye aw minnu tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ an lajɛli la bɔlɔlɔ sanfɛ ani cogoya wɛrɛw la an b'a fɔ an ɲɛna k'aw ni ɲankuma Malaki don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ taa an sɔngo a yirala k'a fɔ février kalo tile 27 kɔnɔna la mɔgɔ kelen tora binganni wale dɔ la yen nɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ février kalo tile 27 n'o tun ye alamisa don ye an sɔngo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ntaguna pont sanfɛ ko bingannikɛla dɔw de kɔni binna dɔgɔjɔla dɔw kan yen nɔ a yirala k'a fɔ bingannikɛla ninnu tun ka ca dɔɔni ko marifa tun b'u bolo wa k'u kun dogolen don pont de kɔni duguma walasa ka se ka dɔgɔjɔla ninnu kɔni kɔnɔ o kama u k'a ni binganni wale in sababu la dɔgɔjɔla kelen bɔnɛna nin na Ntaguna duguladenw yɛrɛ kɔni k'a fɔ la k'olu bɛ welewelekan de bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko sabula a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna bɔ finitigi fosi tɛ se olu ka yɔrɔ la k'o de kama ni binganni wale ninnu kɔni cayalen don o kama sa k'u bɛ delili yɛrɛ de kɛ fɛn min ye finitigiw ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka se k'u bila ka taga olu ka yɔrɔ la walasa u ka se ka olu yɛrɛ an'u bolofɛnw kɔni lakana cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Mopti mara la a yirala k'a fɔ jumadon mɔgɔ kelen bɔnɛna nin na dugu jukɔrɔmugu dɔ cili senfɛ an sera ka kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ jumadon n'o tun ye février kalo tile 28 ye taama mɔbili dɔ n'o tɔgɔ ye ko Karambe transport ale de kɔni tun bɛ Mopti sira kan a yirala k'a fɔ bolifɛn de kɔni selen Peru ani Songoiba ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu dɔ kan n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ kelen kɔni bɔnɛna nin na ko wa mɔgɔ caman fana kɔni bananen don ni wagati in na an bɛ yɔrɔ min na ko bi kunnafoni masa ma fɔlɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu ye nin wale in kɛ k'u dɔnnen don walima k'u minɛna nka a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ o kama jaabi mana bɔ kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la an bɛ segin ka na Bamako a yirala k'a fɔ février kalo tile 29 kɔnɔna la fɛn min ye Mamudu Diko ye ale kɔni ye welewelekan bila école karamɔgɔw ma k'u ka sigi ka don kalansow la sibiri tɛmɛnen février kalo tile 29 fɛn min ye Imam Mamudu Diko ye n'ale ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ale n'a ka mɔgɔw kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ palais de la culture la ni ɲɔgɔn dalajɛ in kɔnɔna la u damagara kalanko la kosɛbɛ o kama a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ani maliyɛn tɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u bɛ welewelekan de bila école karamɔgɔw ma k'u b'a ɲini u fɛ u ka segin kalansow la walasa fɛn min ye kalandenw yɛrɛ kɔni ye olu bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ cogo min na Imam Mamudu Diko ka kuma la a y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ ninnu b'u jo kan tigitigi k'u ni mun ka kan u kan ka d'u ma nka a y'a yira ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'a fɔ u b'a ɲini u fɛ k'u ka hakili jagabɔ kɛ halisa walasa fɛn min ye denmisɛnninw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fantandenw olu kɔni bɛ se ka don kilasi kɔnɔ cogo min na ni k'a kalan kɛ hali bi Imam ka kuma la a y'a yira karamɔgɔ ninnu na k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn degun b'u kan nin wagati in na k'o de kama sa ale yɛrɛ ani maliyɛn tɔ bɛɛ lajɛlen u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa u ni mun ka kan u bɛ se k'a denw ma cogo min na ko nka yan'o kɔni kɛli cɛ u b'a laɲini fɛ u ka segin kalansow la walasa denmisɛnninw bɛ se k'a kalan cogo min na k'u ka siniɲɛsigi ladilan an bɛ to kalanko hukumu kɔnɔna la hali bi an b'a yirala k'a fɔ février kalo tile 29 fɛn min ye SNEC mɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ olu ka baarabila banna février kalo tile 29 SNEC mɔgɔw n'olu ye karamɔgɔw ka jɛkulu dɔ ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu sen bɔra karamɔgɔw ka baarabila la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ bourse du travail la février kalo tile 29 o ɲɔgɔn dalajɛ kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ olu ni karamɔgɔ jɛkulu tɔw kɔni kun faralen don ɲɔgɔn kan walasa u ni fɛn min ka kan u bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min na u y'a yira k'a fɔ wagati laban ninnu na olu ka jateminɛ bɔra a kan k'a yira k'a fɔ baarabila in kɔnɔna la sa tɔɲɔli cayalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la seba tɛ minnu ye olu denw ka kalanko lanɔgɔlen don baarabila in sababu la o kama tile 20 baarabila min fɔra karamɔgɔw ka jɛkulu fɛ k'olu sen tɛna ye o la kuma ka laban na u ye welewelekan bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ko fɛn min ye bi ye marisi kalo tile 2 baaraw ka daminɛ a cogoya la jamana fan 14 bɛɛ an balimaw ni kunnafoni de bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la an b'a ɲini ala fɛ a ka sini don aw ni ne bɛɛ lajɛlen garisigɛ la aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma